Ni waati na aw tulo bɛ aw ka kunnafoni teliman mankan na. Aw bisimila kunnafoni telima ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la min présentelen do aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko kumatigi. Kunnafoni daminɛla foliw tɛmɛnɛma kɔfɛ an bɛ taa fɛn min ye Cour d'appel de Bamako kiiri bulonba kɔnɔna la. B'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Aras Bacha ale ni Tata Rose u ka jugement min ni maaw tun sigilen bɛ ka a makɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ verdict kɔni o tombera bi bɛnkɛra min ka sariya jira k'a fɔ fɛn min ye Aras Bacha ale ni Tata Rose k'u kan ka san 10 kaso kɛ san 10 kaso san 7 o kɔni o juru bɛ don la i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni kɛra ko min n'a ye maaw dabaliba o kamana na i b'a ye k'a fɔ u ka avocat ba min bɛ yen n'ale to a ko Jawoyi Sidibe ka kuma la ale tun ko olu tun ka hakilina ye de k'a fɔ ko jugement do in tɛmɛnɛma kɔfɛ ka bɔ i k'a ka da o ma i b'a ye k'a fɔ u y'u ka laɲini u y'a rejeté nka bɛnkɛra min kan kɔni ko san 10 kaso u b'o kɛ san 10 kaso kɔfɛ Yelimane fana tilala ka da u kan o ye joli ye n'o de sefɔ wari 48,000 u kelen o kelen k'u bɛ o sara o verdict de kɔni tombera kiiri bulonba la bi an bɛ waati min i ko sisan kunnafoni telima ale sanfɛ. Hali ka bi an bɛ kunnafoni telima ale sanfɛ kunnafoni telima b'an sama ka taa Burkina n'an taara Burkina kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ taa Wagadugu i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Wagadugu olu ka police nationale u kɔni ye opération belebeleba do kɛ opération in kɛra quartier min na a bɛ fɔ o de ma ko Sondogo i b'a ye k'a fɔ u kun taara maki dɔ kɔnɔna la maki min to a ko ala ti kuma ni maki ko in ko ala ti kuma ko in kɔni kɛra tɔgɔ in kɛra dabaliban ko ye dabali ko min n'a ye polisiw dabali ba u kamana na u kɛlen ka opération kɔni boloda ni maki ba in kɔnɔ o y'a sɔrɔ ko caman baden de bɛ maki in kɔnɔ sariya ye minnu kɔn u ye maki kɔnɔ maa ninnu caman kɔni bɛ yen u y'u bɛɛ lajɛlen lariwe fɛn min ye ka bɔ kɛnɛmana la moto caman fana bɛ yen u ye o moto caman kɔni bɛɛ lajɛlen ramase a na kɛ sariya min bɛ faso Maliba in kɔnɔ a na kɛ o ɲɔgɔnna do appliquelen fana bɛ Burkina bɛw fɛ yen fɛn min ye polisi ninnu ye u kɔni ye nin baara in boloda nka min ye maaw dabaliba maki in to a ko ala ti kuma a yɛrɛ nana cogo di o de kɔni sɛgɛsɛgɛli kɔni bi senna wa ko caman min bɛ yen na u ye sariya kɔn n'u bɛ k'a kɛ maki kɔnɔna na n'a ni sariya ti bɛn o kɔni u ye maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ramase nka caman de bɛ yen k'a minɛ ka taa n'a ye moto caman fana kɔni bɛ yen k'a minɛ a na kɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ fɛn mun ye nin maki ko in fɛn mun ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni sɛgɛsɛgɛli caman de bolodalen don maki minnu n'u bi fɛn mun ye Wagadugu ale kɔnɔna la fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya Sogodogo olu kɔnɔna la ka maki kɔnɔna ninnu sɛgɛsɛgɛ ko minnu bɛ n'a ni sariya tɛ bɛn n'u bɛ ka bɛ kɛ maki ninnu kɔnɔna la k'a bɛɛ lajɛlen bila sariya bolo kan an bɛ waati min ko sisan Burkinakaw fɛ aw ka kunnafoni telima nin y'a faralen ɲɔgɔn kan k'a di aw ma k'a kɛ dɔgɔkun kibaru telima ye hali ka bi an bɛ kunnafoni telima aw sɔgɔlen bɛ ale de la kunnafoni ma sama ka taa Mopti n'an taara Mopti i b'a ye k'a fɔ a lakɔlɔsira k'a fɔ san o san samiya a n'ale waati sera fɛn mun ye Mopti ji sanfɛla a kasara kɔni bɛ bonya kosɛbɛ i b'a jira k'a fɔ fana samiya waati la i b'a ye k'a fɔ ji sanfɛ sira ale ka jan kosɛbɛ nka i b'a ye k'a fɔ ni kɔni gɛrɛgɛrɛ kɔni sera Moptikaw ma an bɛ waati min ko sisan fɛn mun ye alamisa don uti kalo tile 13 san 2026 don i b'a ye k'a fɔ accident kɔni ye Moptikaw sɔrɔ ji sanfɛ gɛrɛgɛrɛ kɔni y'u sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u ka kulun don o kɔni o yolila kulun in yolila maa 15 o de nin tora la i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni kɛra ko ye n'a ye maaw dabali ba u kamala na i b'a fɔ ko san o san nin ko in bɛ kɛ Moptika dɔw yɛrɛ y'u damasuya k'a fɔ ko maaw k'u kɔlɔsi ka communiquer k'a bila ko maaw k'u kɔlɔsi parce que ko san o san k'i b'a ye k'a fɔ ko ji in kɔni a bɛ maa caman de bɔnɛ o nin na a na kɛ ni kɔni na kɛ ko ye ko min na a laadalama bɛ ji in bolo Moptikaw fɛ yen nka fɛn mun ye nin waati na maa 15 in olu kɔni ka sukoɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra u ka sarakatibow bɛɛ lajɛlen fana kɛra an bɛ dugawu dɔn de kɛ hali ka bi ala ka saya k'u ma lafiya ye badabada dali ka nɔgɔya banbaatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye hali ka bi aw sɔgɔlen don kunnafoni telima de la kunnafoni telima b'an sama ka taa Zuwera n'an taara Zuwera ale bɛ Gundam ale kɛrɛfɛla la Gundam yɛrɛ bɛ région min na o de ye Tombouctou ye i b'a ye k'a fɔ Zuwerakaw kɔni i n'a fɔ u y'u yɛrɛ ta ka b'u ka dugu la ka taa fan dɔ fɛ k'a sababu kɛ insécurité fɛn min ye lakanabaliya o kɔni a bɛ komi Banbatu ye daga ta ka a sigi u da la yɛrɛɲiniboli ale ni kɔnɔngan ti bɛn sabula i b'a ye k'a fɔ maa o maa n'i yɛrɛ ta nin ko la a y'a kunbɔ fɛn mun ye Zuwerakaw ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa 5000 ɲɔgɔnna
ana kunkan fɛ olu kɔni olu de kɔni y'u yɛrɛ ta ka bɔ Zoyera k'u kunda Gundam kan sabula Gundam y'u ka duguba ye nka u bɛ région min na o de ye Tombouctou ye fɛn min ye nin ko in a kɛra ko ye ko min na a kɛra balina ko ye ko min a kɛra ko ye n'a ye ɲininka maaw kɔnɔ kan kosɛbɛ fɛn min ye nin banbati ko in ye i b'a ye k'a fɔ Banbatiw bi kɛlɛ fan dɔ fɛ u bɛ t'u nin da maaw ka fan dɔ fɛ nka a na kɛ faamuyali kɔni caman baden sɔrɔlen don an ka faamaw fɛ fɛn min ye Zoyera ka olu kɔni kɛlen ka wulikajɔ boloda k'u ka dugu bila ani faamaw kana siman kɔrɔya ni si ye an bɛ waati min na i ko sisan maa 5,000 ɲɔgɔnna olu kɔni de bɔra dugu in na ka taa sigi Gundam na an bɛ waati min i ko sisan kɛrɛnkɛrɛnya la Tombouctou ale région na. Ni waati in na aw tulo bɛ aw ka kunnafoni teliman mankan na. Kunnafoni ma sama ka taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta n'a ka ministrew kɔni kɛlen ka ɲɔgɔn ye fɛn min ye jumadon u ti kalo tile 14 san 2026 i b'a ye k'a fɔ lajɛ in kɔni bɛ sababuya bɛnkan min siɲɛna Bamako juin kalo tile 30 san 2026 o bɛnkan tun bɛ gouvernement ale ni association internationale de développement n'a bɛ f'a ma ko IDEA i b'a lɔn k'a fɔ o accord tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ accord in kɔni a bɛ komi a lawaleyara jamana ɲɛmaa fɛ n'o de son excellence monsieur le président Assimi Goïta ala ɲɛnamayala fɛn min ye kuranko mun na a layidu kan tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula ale y'a jira k'a fɔ ko kuranti Mali fan o fan fɛ ko ni ala sɔnna ko kuranko kɔni ko a bɛna ɲɛnabɔ i b'a ye k'a fɔ ba kɔni donna la a kɔkɔr kɔni a signera fɛn min ye CFA wari miliyari 19 miliyɔn 744 ani a kunkanfɛn fɛn mun ye conseil des ministres in kɔnɔna la o y'o o budget de kɔni voté ka a labila kuranko hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko kuranti Mali jan o jan yɔrɔ de bɛ yen n'u gɛlɛya kɔni b'u kan kuranko tasira la i b'a ye k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'a bɛ latigɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kuranko in nɔgɔya ko u ka o fɛɛrɛ latigɛ nin waati in na an bɛ waati min ko sisan monsieur le président Assimi Goïta a ka ministre kɔni ye kelen ka ɲɔgɔn ye u bɛnna nin kan an bɛ waati min ko sisan kunnafoni telima ale sanfɛ. Hali kabi kunnafoni telima an b'a ale sanfɛ kunnafoni telima b'an sama ka taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ n'an taara Bamako Bamaɲare kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ taa Sabalibugu n'an taara Sabalibugu i b'a ye k'a fɔ duwako in kɔnɔna na alamisa donya fɛ fɛn mun ye Sabalibugu maire n'o de Kasim Sidibe a kɔni y'a yira maliyɛn cɛman na musoman denmisɛn ani mabakɔrɔ yɔrɔ jannama ani yɔrɔ surunama ko fɛn mun ye furu 100 ale ye o de siri a ka mairie la o don ko semaine kɔnɔna la n'o ye duwako in kɔnɔna la alamisa don tɛmɛn furu 100 a y'o de siri furu 100 in na yɛrɛ nana sɔrɔ cogo di i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye furu ninnu ye kɔɲɔkɛ ninnu ni kɔɲɔmuso ninnu kɔɲɔkɛ kuraw b'a la kɔɲɔkɛ kɔrɔlenw b'a la i b'a ye k'a fɔ dɔw tun bɛ sigida la olu kɔni n'u ka musow tun ka silamɛ furusiri kɛra nka fɛn mun ye furu sɛbɛn o kɔni tun tɛ u ni musow ni ɲɔgɔn cɛ donc furu sɛbɛn tun tɛ maa o maa bolo a ye furu sɛbɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen ma a kɔni bɛnna couple 100 ɲɔgɔnna ma fɛn mun ye Kasim Sidibe a ma dan o dɔrɔn ma a tilala tuguni ka recensement wɛrɛ kɛ fɛn mun ye Sangɛrɛbugu lɛkɔlisoba min bɛ yen ka dɔn ekɔliso kɔnɔna la lɛkɔliden fɛn de bɛ yen ni wolosɛbɛn tɛ a lɛkɔliden ninnu bolo k'a bɛɛ lajɛlen recenser ko ni ala sɔnna k'a bɛna wolosɛbɛn dilan ka di ni lɛkɔliden ninnu bɛɛ lajɛlen ma o kuma kɔni fɔlen lɛkɔliso kɔnɔ lɛkɔlidenw ni mɛtiriw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara ka Kasim Sidibe ka a kunbɛn o kuma kɔni fɔlen u jɛra ka dugawu kɛ Kasim ye kosɛbɛ hali ka bi ko Kasim ko ala ka Kasim mɛn u kɔrɔ. Ni waati in na aw tulo bɛ aw ka kunnafoni teliman mankan na.